Mifa production jabarani filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheick Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mumusu a y'aw bisimila bi an ka bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye montée en Ligue 1 o tile filanan jaabiw ani programme bɛ yen fo ka se classement ma a bɛ n'o sɔrɔ n'an bɔr'o la musow tɔgɔ la jɔnjɔn min n'o ye Coupe d'Afrique féminine n'ale bɛ ka taa Marikokaw fɛ o demi-finale jaabi a bɛ n'o fɛnɛ sɔrɔ ani kunnafoni misɛnnin caman farafinna fo farajɛla olu de bɛna kɛ aw ɲɛ ni aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila i n'a fɔ n kun y'a da aw tulo kan cogo min na montée en première division o dolantanw an b'a fɔ tile filanan olu daminɛra poule A kɔnɔ déjà fɛn min ye ATS de Koro ale binna Derby Academy ɲɛkɔrɔ 2-0 FC Balanzan ale ni LWG FC olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 fɛn min ye poule B kɔnɔna na sa jaabi tɛ yen nka o programme olu bilalen don ka bɛn juma nata ma n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 25 ma AS Kayi ale ni FC Malikura olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Soni de Gao ale ni AS Douane olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye jɔyɔrɔ ko sira fɛ sa bɛɛ b'a dɔn poule A kɔnɔ olu ka dolantan kɛra kaban Derby Academy bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 6 ATS de Koro kuru 3 jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ sabanan bɛ Balanzan bolo kuru 1 jɔyɔrɔ naaninan ale bɛ AS LWG bolo kuru 1 o bɛ ale bolo fɛn min ye Tombouctou FC ale bɛ a kuncɛ jɔyɔrɔ 5nan na n'an bɔra an bɛna an ka bakuruba filanan na an bɛna an da don fɛn min ye CAN féminine Maroc 2024 ale demi-finale olu kɛra kaban fɛn min ye Nigeria Afrique du Sud bana 2-1 ka taga Nigeria kanu na Maroc Ghana olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 sanga 90 kɔnɔna na fɛn min ye mɔnɔbɔ kɔfɛ fo kana se an b'a fɔ cɛbila ɲɔgɔnna la n'o ye tiro biti ye dolantan bana 4-2 ka taga Maroc kanu na o de hukumu kɔnɔ finaleba ale bɛna taa fɛn min ye Nigeria ale ni Maroc cɛ n'ale yɛrɛ tulon na bɛnbagaw ye ni jaabi bɔr'o kɔnɔ a bɛn'o sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la an bɛna basketball la sa fɛn min ye Afro Basket Côte d'Ivoire 2025 ale ɲɛbila baaraw sira fɛ Bamaliba ale ye tagamakɛ ani Sénégalais ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ dolantan bana 77 69 ka taga Mali kanu na an ka musolakaw bɛ labɛn na ni wagati in na walasa u bɛ se ka Mali jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ cogo min na ka ɲɛsin fɛn min ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Afro Basket kɛnɛ kan hali bi basketball kunnafoniw na ŋunuŋunukanw ni mankanw caman tun bɛ yen wagati tɛmɛnenw na ka sababuya kɛ an ka simindenw minnu si bɛ san 19 n'o y'an ka juniorw ye olu kun ye jɔnjɔn yɛrɛ ta Afrique kun kan ka se ka Mali jɔyɔrɔ fa diɲɛ korokara kɔnɔ n'o tun bɛ ka kɛ République tchèque kaw fɛ yen nka gɛlɛya yera la sabula République tchèque ale banna ka visa di Mali ma an b'a fɔ nin tɛ dɔwɛrɛ ye an ka fédération ma fɛn kɛ jamana ma fɛn kɛ nka nin ye politiki kɛlɛ de donnen ye farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ alors que n'i y'a jate minɛ politiki kɛlɛ ale man kan ka don farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ ka sababuya kɛ n'i ye farikolo ɲɛnajɛ sariyaw lajɛ ninnu tɛ ko kɛta ye nin ye janfa ni bɛnbɛn de donnen ye Mali ma nka an dalen don a la an ka musolakaw an b'a f'u ma di courage u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la hali bi hɛrɛw caman bɛ kɔfɛ ka na donna nataw kɔnɔ an bɛna kuma nin wagati na an ka kɔfɛ dolantannaw la u bɛ caman bɛ yɛlɛmaw la nin wagatiw na caman fɛnɛ bɛ saison dayɛlɛ dolantannaw ka tɔnw fɛ o de hukumu kɔnɔ dɔw bɛ match amicaux ni fɛnw na an bɛ ka labɛnw labɛn an ka kunnafoni wɛrɛw nataw la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'u photos la cogo min na u bɛ k'u sɔn kosɛbɛ ni Ala ma baasi kɛ an bɛ n'u ka kunnafoniw ɲini n'u bɛna match amicaux minnu kɛ ka se k'o kunnafoniw dafalenw ɲini olu di aw ma ni Ala ma baasi kɛ o de hukumu kɔnɔ an ka bi bakuruba laban n'o ye Ligue européenne des champions an bɛ na ale kunnafoniw na a tile filanan dolantanw na sa an b'a da aw tulo kan k'a fɔ n'o ye a bɛ fɔ a ma ko deuxième tour o dolantan match alew la fɛn min ye Kipix ale ye sebaya sɔrɔ Kayira kan o banna 2-0 fɛn min ye Noa Ferencvaros tagamara ale ka 2-1 f'a fɛ yen nɔ Lincoln FC Étoile Rouge de Belgrade o banna 1 kanangolo ka taga an b'a fɔ Étoile Rouge kanu na Copenhague ale ye sebaya sɔrɔ Drinta kan o banna 2-0 Victoria Plzen Servette o banna 1 kanangolo ka taga Servette kanu na fɛn min ye Rigas FC Rigas FS ale binna Malmö ɲɛkɔrɔ 4-1 fɛn min ye Parafos ale ni an b'a fɔ Tel Aviv o banna 1-1 o kɔfɛ sa fɛn min ye Amrun ale ni Dinamo Kiev o banna 3-0 ka taga Dinamo Kiev ale kanu na fɛn min ye Shkenja
ale ye sebaya sɔrɔ FSB kan o banna 1 ani Kanangolo. Slava Bratislava ale ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye Mostar kan 4 ani fu. Lecce Poznan ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Bredablik kan o banna 7 ani 1 fo ka se Rijeka ka ale ni Ludogorets o banna fu ani fu. Gladjesco Rangers panna o banna 2 ani fu ka taga Gladjesco kanu na. O kɔfɛ sa dolantan minnu kan ka kɛ fɛn min ye Bram ale bɛ ka RB Salzburg bisimila an ka dolantanna 4 ɲɔgɔnna olu bɛ ye nin kɛnɛ kan fo ka se Sheibon FC ale ni FK Karabakh olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi min bɔra olu la a bɛ n'olu sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la. Yɛlɛmayɛlɛmaw sira fɛ an b'a fɔ ganenba don Europe ni wagati na nka bi an bɛ toucher FC Barcelone na u bɔra ka dolantanaba ta n'o ye Anglais ka dolantanaba ye nin wagati na ka bɔ Manchester United la n'a tɔgɔ ye Marcus Rashford a nana Barca la a ka visite médicale ni fɛnw bɛɛ kɛra ka ban nin wagati nin kɔnɔna na a ye contrat signé u bɛ labɛnw na fɛn min ye dimanche nata yɛrɛ u kan ka dolantan kɛ fɛn min ye an b'a fɔ Japonkaw fɛ n'o ye ɲɛbila baara dolantan ye n'u bɔra u bɛ taga Kore fo ka taga kun cɛ u ka labɛnw na Espagne yɛrɛ kɔnɔna na nka hali bi kunnafoni duman tɛ nin FC Barcelone fan fɛ maliyɛnw ka cɛden n'o ye Ibrahim Jara ni bɛɛ b'a wele ko Kaka an b'a fɔ ale blessera nin wagati nin na alors que Barca ka équipe A entraîneur yɛrɛ tun bɛ ka compter a kan kosɛbɛ nka an bɛ jɛ ka dugawu kɛ cɛden ala ka lafiya d'a ma walasa a bɛ segin ka na a jɔyɔrɔ fa cogo min na FC Barcelone kɔnɔ. An bɛ foli d'aw bɛɛ ma aw bɛ yɔrɔ min na ni nin kɛra aw tulo ni aw ɲɛ garisɛgɛ ye bi ni ala ma baasi kɛ donna nataw kɔnɔ an ka kunnafoni wɛrɛw la n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye aw bɛ na kunnafoniw dafalen sɔrɔ olu kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.